Imam Dicko ka taama sɛbɛn n'o ye passport o bɔli laseli kɛra a ka taamakɛlaw fɛ ka kɛɲɛ ni AFP ka fɔta ye. Famaw ma ɲɛfɔli si di foroba la o bɔli nin kan. A bɛnna ni tile 4 jamanadenw ka kalata kelen kɔfɛ sariya sunba kura kan. Imam ye ni jamanadenw ka kalata nin kɛlɛ wa a yɛrɛ y'a kɔrɔfɔ wa hali kuma gɛlɛnw fɔra finitugu fanga jɛkulu n'o ye Janti ye kama. Imam Dicko y'a ka taama sɛbɛn n'o ye diplomatic passport bɔ Bamako pankuru bɔnda la. A seginentɔ ka bɔ lajɛba dɔ la Mali jamana sigiɲɔgɔn Moritani o ye kunnafoni di a ka kulu kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ma min kumana n'a tɔgɔ ma fɔ ka da nin wale nin kan sɛgɛsɛgɛliw kɛra mɔgɔba dɔ kan. Imam Dicko tun ye ni taama sɛbɛn passport nin sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔrɔ. Colonel kulu dɔw ye a ka fanga tiɲɛ avril kalo san 2020. Imam tun ye kalo caman la sɔsɔli kɔlɔsilikɛla ye min kɛra ka kɔn jamanatigi Keita gɛnni ɲɛ. A daminɛ na a ye finitigi fanga n'o ye Janti ye dɛmɛ sani a ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw sɔsɔ kosɛbɛ. Lakanalitɔn mɔgɔ dɔ fana n'a tɔgɔ ma fɔ o ye fɛɛrɛ filiw fɔ nin taban sɛbɛn nin kɔnɔ n'o ye passport ye. Imam min lamɛnnen kosɛbɛ Mali la a sera ka segin so. A ye juma tɛmɛnen foroba lajɛ dɔ sen fɛ a y'i kama bɔli jugu dɔw la min kɛra ka ɲɛsin finitigiw ma min ye jamanadenw ka wulikajɔ minɛ n'o révolution ye san 2020 a ka fɔ la. Malidenw ye wote kɛ o sɛbɛn nin kan karidon o jaabi kan ka dɔn ka se jumadenw ma.